n bɛna fɛn fila d'i ma kuranɛ kɔnɔ bilahi n'i y'a kɛ nafoloko la ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma e bi jamana kɔ kan walima i bɛ mali kɔnɔ yan i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i mago de b'a la ala k'i sɔn nafolo teliman na o ye z'i tulo dayɛlɛ c'est-à-dire m'a ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ nin kumakan in u k'a partager fantanw dɛsɛbaatɔw yatimɛw miskinaw u k'a lamɛn k'a ta ka baara kɛ n'a ye wallahi e min bɛ kɛ sababu ye maa kelen ka nin kumakan sɔrɔ o tigi ka dɛmɛ ka bɔ a ka tɔɔrɔ kɔnɔ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ bilahi o bɛ kɛ baraji ye i ye lahara don na dan foyi tɛ baraji min na i y'a faamuya ninnu ye dalilu min ye u ka kɛnɛ kojugu wa a ka teli kojugu nafoloko sira kan a fɔlɔ-fɔlɔ o ye Iza wakati de ye suratul waqi'a ale de ye nafolo sababu fɔlɔ-fɔlɔ ye ala ka kuranɛ kɔnɔ i b'i fɛ ka nafolo sɔrɔ karabali yɛrɛ la dɔw bɛ yen sisan olu bi bɔ ka taa baara jugu kɛ nafolo kama ka t'u bolo tigɛ nafolo kama k'u sen kelen tigɛ k'a kɛ nafolo ye walima k'u den di a ka kɛ nafolo ye walima ka t'u furumuso di ko k'a kɛ nafolo ye baara juguw de don ala t'a fɛ o tuma na nin ye kuranɛ jɛlen de ye dɔnnibaa bɛɛ ye Konate seere Iza wakati suratul waqi'a kuranɛ yɛrɛ nafolo sura dɔ don sekere min don ale ka teli nafoloko la o ye teliya dan ye mais dɔnnibaa bɛɛ tɛ a si dɔn caman bɛ kuma nafolo baara kan bilahi olu t'a dɔn n'i ye dɔnnibaa sigilen ye garizigɛ baara tɛ cɛ ye nafolo baara tɛ cɛ ye a tɛ gindo de dɔn wa a m'a ɲɛɲini de wezi a ye dɔnni ɲɛɲini a ka dɔnni si dɔn Iza wakati bilahi ne ye nin baara kɛ musokɔrɔba dɔw ye u yɛrɛ kun sigilen ta kan k'u bɛ fɛn sɔrɔ Burkina an kɔrɔ yan mais waati bɛɛ u bɛ sama bila ka na di ne ma Konate i ye baara kɛ an y'a jɔyɔrɔ ye a ɲɛna an kɔrɔ sisan funangɛni fitinin dɔ bɛ yen a ye 100 kɔ de ci ne ma ko garibukɛ ye baara kɛ n ye n y'a jaabi nin y'a ka bonya ye i y'a faamu ne ye baara in nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ye Iza wakati baara e b'i fɛ ka nafolo yɛrɛ de sɔrɔ i bɛ jamana kɔ kan walima jamana kɔnɔ yan wezi n y'a baara nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ye sabu baara in ye 30,000 de ye ani sɛ jɛma den 3 nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ garanti kama ani i ka sɛ sɔngɔ 1,800 sabu an bɛ sɛ ninnu san 600 o den 3 ye 1,800 de ye o tuma n'i ka sɛ wari sara ani ka baara wari tilancɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka baara bɛ se ka kɛ wa i b'a jaabi sɔrɔ ala deli don a ka teli kojugu o ye teliya dan ye nin ka kusa e ka taa baara jugu kɛ nafolo kama nin ka kusa e ka taa boli baara kɛ nafolo kama a ye baara kɛ ni ala tɔgɔw ye a ye baara kɛ ni kuranɛw ye olu de ka sanu wa olu de ka teli i y'a faamuya o tuma nafolo baara fɔlɔ-fɔlɔ kuranɛ kɔnɔ min ka teli o ye Iza wakati a filanan n bɛ gindo gɛrɛ d'i ma kuma caman an ti kuma ale kan a ka gɛlɛ i k'o sɔrɔ an ka kumakanw na réseau kan n'i y'a ye a tɛ tɛmɛ damadɔ kan i b'a dɔn o ye gindo min ye yan o ye suratul an'am baara de ye o ye ale bɛ kɛ ni nɛgɛwala de ye karabali yɛrɛ don mais ale baara bɛ kɛ ni sagajigi de ye i y'a faamuya n'i y'ale kɛ siga foyi t'a la i b'a sɔrɔ mɔgɔ min sigilen don ko nafolo baara ye nkalon ye wezi ne b'i fɛ a tigi kana Konate de kɔrɔbɔ bilahi maa min sigilen don ko garizigɛ baara kuranɛ kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'i fɛ i kana garibukɛ de kɔrɔbɔ anw y'a ɲɛɲini an b'a ɲɛ dɔn wallahi wezi fɛnw bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ka kuranɛ kɔnɔ n'i y'a mɛn tulo la min b'a f'i ye i b'a fɔ ko fa b'a la kuranɛ de y'a bɛɛ ye dɔnni tɛ dugukolo kan min ka teli ka tɛmɛ ala ka kuranɛ kan foyi tɛ dugukolo kan dɔnniw na min ka teli ka tɛmɛ kuranɛ kan o tɛ yen a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka a bɛɛ ye Konate seere ye
wezi n'i ye kuranɛ dɔn i mako tɛ se dɔnni gɛrɛ ma bilen sa i y'a faamuya o tuma na suratul an'am baara in ale kawatimu de bɛ jigi nɛgɛ wala kan a wurudili bɛ kɛ mais ale baara bɛ kɛ ni sagajigi di n'i y'ale baara kɛ wezi a bɛ siri de tigɛ ka bɔ adamaden na a bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ o y'o di n'a ye siri jugu tigɛ ka bɔ i la garizigɛ bɛ commencer ka dayɛlɛ i b'a ye sababu bɛ bɔ i ye i bɛ nafolo sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ n balimakɛ bilahi n'i ye suratul an'am ale sagajigi jɛma baara in kɛ i t'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye i y'a faamuya mais waati caman ti kuma ale kan komi maa caman bɛ yen olu b'ale dɔn ka kɔrɔ i y'a faamu c'est pas la peine toujours an ka to ka kuma ka réseau kan quoi mais baara ninnu fɛn o fɛn n'i mako b'a la i bɛ se k'an wele an ka téléphone numéro la o ye plus 223 72 24 02 98 o y'an ka téléphone numéro de ye n'i y'an wele o la ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ alaya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli o la maa o maa bɛ k'an lamɛn nin waati in na o ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i tigɛ ja an bɛna suratul fatiha kala ka kul huwallahu kala siɲɛ 3 o ka kɛ hinɛ ye an ka banbaatɔw ye a silamɛw o ka tila ka kɛ garizigɛ dayɛlɛ anw yɛrɛw ye k'an ka hamiw dilan o tuma na bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.